tɛnɛ octobre kalo tile 10 ani saba san 2025 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sanga ni an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka kunnafoni kɔnɔna ye drapeau yɛlɛ min ni o bɛ kɛ san o san tɛnɛ fɔlɔ la a yirala k'a fɔ o drapeau yɛrɛ kɔni laadaw waleyala bi tɛnɛ don octobre kalo tile 10 ani saba san 2025 an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ fɛ général d'armée Assimi Goïta Kuluba palais kɔnɔna na ni a ka marabolo maaw ye kɛnɛ yɛrɛ kɔni kun debayalen don an ka ɲɛma caman fo ka taa se bolodi ɲɔgɔnma bɛ an ka jamana ni jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ. Ka sanga ni an ka lakana tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye état-major général des armées ale bɔla ka communiqué bila octobre kalo tile 9 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ octobre kalo tile 8 san 2025 fɛn min yɛrɛ kɔni AES kɛlɛkɛcɛw ka wuli ka jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka frappe aérienne dɔ senfɛ k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ bengani wale tigilama dɔw la INARA ni ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la mena ka région na sibiri don octobre kalo tile 11 san 2025 kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya ye k'a confirmer n'u y'a yira k'a fɔ an ka AES kɛlɛkɛcɛw ka frappe aérienne yɛrɛ kɔni senfɛ u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ bengani wale ɲɛmaa dɔ yɛrɛ kɔni na ni ale bɛ wele ko Boubacar Demoudi ni a yirala k'a fɔ ko ale bɛ état islamique du Grand Sahara ma olu yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaaba dɔ yɛrɛ kɔni u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin makofɔtan ye ani a ka maa dɔ ko dankari yɛrɛ kɔni kɛla u la an ka AES kɛlɛkɛcɛw ka nin wulikajɔ senfɛ min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Ismaël Ould Habibou Ould Shogibla ani fɛn min yɛrɛ kɔni Ahmed Ould Alwan ye a yirala k'a fɔ ani maa fila fɛnɛ ka fara olu yɛrɛ kɔni kan ko an ka AES kɛlɛkɛcɛw ka nin sanfɛ wulikajɔ kɛla sababu ye ka nin bengani wale tigilama ninnu ka u bɔnɛ u ni na b'a yira k'a fɔ ko an ka lakana tigilamaw ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni sababuya la u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari ko o yɛrɛ kɔni kɛ nduru in na b'a yira k'a fɔ fɛn min ye nduru in ye ko banbagaci ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni ko a yɛrɛ kɔni sen bɛ bengani wale caman na minnu yɛrɛ kɔni tala ka an ka jamana sɛgɛrɛ halisa état-major général des armées a yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoniya di k'a ɲɛsin dugudenw ma walasa fɛn min yɛrɛ kɔni dugudenw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili to yɛrɛ la ka ɲɛmaaw ko olu yɛrɛ kɔni ladɔnniya ko o yɛrɛ kɔni bɛ u ka baaraw nɔgɔya u bolo kosɛbɛ. Alisa an bɛ to an ka lakana tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na ka sanga ni an ka kɛlɛkɛcɛw ka wulikajɔ ani bolodi ɲɔgɔnma min bɛ u ni AES kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɛla sababu ye ka to octobre kalo tile 11 san 2025 kɔnɔna na olu bɔla ka wulikajɔ dɔ sigi sen kan Tindiba ni ale marabolo kɔnɔna na wulikajɔ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to ni a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ banbagaciw olu yɛrɛ kɔni ka réfugié dɔ fo ka taa se u ka logistique dɔw yɛrɛ kɔni ma ni olu yɛrɛ kɔni caman taala tasuma mɛnɛ fɛ an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi. Octobre ni o ye mois de la solidarité ye kalo min ni ale dabɔlen no dɛmɛ ale ni hinɛ okumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ka sanga ni o kalo yɛrɛ kɔni ministre min ni ale ka baara bɛnnen no musolakaw ka ko kunkanko ma fɔ ka taa se denw ale ni denbaya kunkanko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka wulikajɔ sigi sen kan madame Jara Jɛnɛba Sanogo ale ni a ka bolodi ɲɔgɔnma bɛ ani maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu bɔla ka dɛmɛdon kɛ ka ɲɛsin sifinnakaw ma sifinnaka minnu ni olu yɛrɛ kɔni somaw bɛ gɛlɛya kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ musolaka minnu ni olu bɛ kaso la fɔ ka taa se falatɔw ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni filani batigiw ye dɛmɛ in dila ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma dɛmɛ in dila ka ɲɛsin du 80 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ma dɛmɛ in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ malo fɛn min yɛrɛ kɔni ye ɲɔ ye fɔ ka taa se sɔ ma ani fɛn min ye makɔrɔniw ye ani tulu ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye sunw ye ale ni denko minɛnw fɔ ka taa se denw yɛrɛ mako bɛ se minɛnmisɛnnin minnu ma ni olu bɛ tali kɛ kusi ni tulu ni nɔnɔ ni bibɔrɔn yɛrɛ kɔni na maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛ in sɔrɔ u bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔta ninnu ma u ka nin wulikajɔ in na. OMS ni ale jɛntɔnba ye min ka baara ɲɛsinen no kɛnɛya ko kunkanko ma ka sanga ni ale ka wulikajɔ ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye san o san octobre kalo tile 10 o yɛrɛ kɔni ye don ye don min bolo dalen no ka ɲɛsin hakili kɛnɛya ale tɔgɔla donba ma o baara yɛrɛ kɔni bɛ waleya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o hokumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana Mali ale yɛrɛ kɔni bɔla ka nin don kofɔtan ye ale la ɲɛnamaya congé kɛrɛnkɛrɛnnenya la congé ale département min ni ale ka baara bɛnnen no hakili kɛnɛya ale kunkanko kan u bɔla ka taa kuma ɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni kɛ
kɛ ni yɔrɔ kofɔta yɛrɛ kɔnɔna ka hakilina falen kɛ min bɛ tali kɛ hakilina kɛnɛya ale sabatiliko ɲuman kan fɔ ka taa se hakilina bana bɛ maa minnu na olu bɛ se ka furakɛ cogoya min yɛrɛ kɔnɔna u yɛrɛ fana bɔla ka sensibilisation yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin hakilina kɛnɛya ale yɛrɛ kɔni nafaw bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ in ɲɛmaa o yɛrɛ kɔni kun talen don k'a di colonel major Asan Bajalo Ture ma ni ale ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko kun kan kuma fɔ ka taa se jamana ale ka ɲɛtaga ma. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamɔgɔw ye halisa olu b'a la ka wuli ka jɔ sigi sen kan fɛn min ye yuruguyurugu ye ani binganni wale o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na o hukumu de la office central des stupéfiants OCS ale bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan septembre kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na n'u yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɛba ko o sɔrɔ ni wuli ka jɔn yɛrɛ kɔni na wuli ka jɔn yɛrɛ kɔni kun dirigelen ni maa min fɛ sa o de ye lieutenant colonel Usmana Mamadu Sisoko ye u ka ni wuli ka jɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni ladɔnniya n'u ye ani baara yɛrɛ kɔni cogoya u yɛrɛ kɔni bɔla ka se ka na kɛ maa dɔ la ni ale cifinaka ni a sisanga bɛ taa san 22 ɲɔgɔn kɔ la baaraw yɛrɛ kɔni taga bolo yɛrɛ kɔni fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ ka to u ɲɛ yɛrɛ kɔni da ni ma ko fɔta ale yɛrɛ kɔni Sisoko ka wolomaliw yɛrɛ kɔni kɛ ni a yirala ka fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔla ni tramadol ale yɛrɛ kɔni comprimé 71 ɲɔgɔn kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni cannabis ye ko o yɛrɛ kɔni sachet 36 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔla a Sisoko kɔnɔ minnu yɛrɛ kɔni ko labɛnnen no feereli yɛrɛ kɔni kama fɛn min ye cannabis ale gramo 40 ye ko o yɛrɛ kɔni furakilama fɛnɛ sɔrɔla ni ma ko fɔta ale yɛrɛ kɔni Sisoko la ani fɛn min yɛrɛ kɔni paquet de rési la o yɛrɛ fɛnɛ kɔni den fila fɛnɛ ko o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn sɔrɔla yen ani fɛn min yɛrɛ kɔni tami min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ka baara ninnu ko olu yɛrɛ kɔni woloma kosɛbɛ ko o yɛrɛ kɔni bɛɛ sɔrɔla ni ma ko fɔta ninnu fɛ yen nɔ a yirala ka fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni OCS ye o maa yɛrɛ kɔni bɔla ka taa ni ma ko fɔta ni u ka marabolo kɔnɔna na walasa u bɛ se ka taa sɛgɛsɛgɛliw tɔ ko olu yɛrɛ kɔni woloma. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ taji ko o yɛrɛ kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ an ka jamana ale kɔnɔna na o hukumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni ye taji ye ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɔlɔlɔ caman ko o lase buna adamadenw ma octobre kalo tile 11 san 2025 an ka faba ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuluba ale masurunya na ni u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Ponge a yirala k'a fɔ taji o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka kɔlɔlɔ dɔ ko o se ni yɔrɔ kofɔta ale ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kiosque fila a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni mɛnɛna ka a nɔ kɛ taji ye taji ale yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni sababu la maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ ka taji ta ka taa stocké u siso kɔnɔ dɔw yɛrɛ kɔni b'a ta ka stocké u ka baara yɔrɔ la min yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɔlɔlɔ ko o lase buna adamadenw ma a yirala k'a fɔ octobre kalo tile 11 fɛn min yɛrɛ kɔni ye kiosque fila o yɛrɛ kɔni mɛnɛna ka a sababuya kɛ taji ye fɛn min ye sapeur maaw ye olu ka kɔn ka wele sababuya la olu kɔni sera ka na wuli ka jɔ kɛ walasa ka tasuma ka a faga k'a sɔrɔ a ma kɔlɔlɔba o yɛrɛ kɔni ladon fɛn min ye sapeur maaw ka ɲɛmaa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la directeur régional de la protection civile du district de Bamako colonel Adama Jatigi Jara ale yɛrɛ kɔni bɔla ka taa a ɲɛ da yɔrɔ in kan fɛn min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka ni tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛ yɔrɔ kofɔta in na walasa o bɛ se ka dɔn cogoya min na n'u yɛrɛ kɔni tala sɔrɔ fɛn min yɛrɛ kɔni gaz butane o yɛrɛ kɔni dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ fo ka taa se taji o yɛrɛ kɔni bitɔn ko o de kun stockelen don ni yɔrɔ kofɔta in ale kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan bɛɛ lajɛlen k'i hakili to yɛrɛ la maaw kana taji ta k'a bila u siso kɔnɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ caman ka o lase an ma. Jawando service wulila deliko la ko kura aw bɛ Jawando service dɔn ni sojɔ terrain feere ka taa se topographie o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma Jawando service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ Jawando service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma i ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de a ɲɛfɔ Jawando service ye a b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la plan dagabanaw de bɛ Jawando service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na Jawando service bɛ o kɛ aw ye o tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ plan de t'i kunkolo kɔnɔ walima i ka plan de b'i bolo a di Jawando service ma u k'a maquette ɲuman bɔ ni k'a di ma o t'a bannen fɛnɛ ye dɛ e maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo Jawando service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛ ɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la nin bɛɛ ye Jawando service ale ka baarakɛta ɲumanw de o tuma Jawando service a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la n'aw mɔgɔ minnu mago b'u la u filɛ nin ye Sotiba Sotelko yɛrɛ ale masurunya la nɛgɛjuru sira 00223 79 09 48 48 Jawando service ka hakilina maliyɛn kelen so kelen. An
bɛ taa Mopti ka olu fɛ yen nɔ kabi tarata don octobre kalo tile 7 san 2025 fɔ ka taa se juma ma octobre kalo tile 10 san 2025 fɛn min yɛrɛ kɔni ye Mopti marabolo ye a yirala k'a fɔ olu bɛ dibi la ka sanga ni kuran ko kunkan ko ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka jamana fan caman olu yɛrɛ kɔni bɛ maɲumatɔ ko la ka ɲɛsin yelen ko ale ma o hukumu de kɔnɔna na sa fɛn min yɛrɛ kɔni nin yɔrɔ kofɔtan a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ka kuran ko yɛrɛ kɔni juba ye min ye ko olu ka groupe électrogène dɔ ye ko o tun bɛ panni na nka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min ye sudubada ale maaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka u ka kɔlɔlɔ o yɛrɛ kɔni yira kɔlɔlɔ min ni u yɛrɛ kɔni bɔla ko o sɔrɔ kurantigɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka ɲɛsin ni u ka sɔrɔ ko fɔ ka taa se kɛnɛya ale kunkan ko ma u kɔni b'a la ka wele ko o bila an ka ɲɛmaw ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ teliman sɔrɔ cogoya min na sisan min ni ale bɛ taa kuri kucala fɛ ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Burkina Faso ale frontière masurunya la a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin sira kofɔtan ye ko fɛn min ye binganni wale tigilamaw ye olu yɛrɛ kɔni b'a la ka kariw yɛrɛ kɔni lajɔ sira la ka fuyiw yɛrɛ kɔni kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni carte d'identité ye k'u yɛrɛ kɔni b'a la ka olu bɛɛ vérifier ko n'u yɛrɛ kɔni donna kariw kɔnɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛ maaw tilan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ka cɛlakaw ko olu ni musolakaw bɔ ɲɔgɔn na ko cɛlakaw k'u bolo bila ɲɛfɛ ka musolakaw ka olu yɛrɛ kɔni bila kɔfɛ k'a dɔw yɛrɛ kɔni b'a la k'u yɛrɛ kɔni bɛ taa ni a dɔw ye halisa ala ka jamana in basigi kunun karidon octobre kalo tile 12 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Tombouctou ale marabolo maaw ye olu bɔla ka fara ɲɔgɔn ka kɛ ka ɲɛsin u ka misiri min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Djinkara Bɛri a yirala k'a fɔ ko u bɔla ka taa o yɛrɛ kɔni lakurayali yɛrɛ kɔni kɛ Tombouctou ale marabolo kɔnɔna na san o san ni u yɛrɛ kɔni bɛ ale kɛ ni a yɛrɛ kɔni bɛ fara u ka ladala ko yɛrɛ kɔni kan a yirala k'a fɔ ni misiri yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ɲinɛ o yɛrɛ kɔni bɛ bɛn a san 700 yɛrɛ kɔni ma ka sanga ni Mali ale ni Ameriki jamana ka kunnafoniyaw kɔnɔna a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Ameriki jamana ale bɔla ka décision ta ka ɲɛsin maliyɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa Ameriki jamana na a yirala k'a fɔ caution o yɛrɛ kɔni bɛna da olu ka visa o yɛrɛ kɔni kun ni u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni maliyɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa Ameriki jamana la ko olu yɛrɛ kɔni bɛ 5000 à 10000 dollars ko o yɛrɛ kɔni caution sara o hukumu de kɔnɔna na kunun karidon octobre kalo tile 12 san 2025 kɔnɔna na fɛn min ye an ka ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale ale bɔla ka communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Ameriki jamana ni a ye nin décision in ta ko fɛn min ye an ka jamana ye ale fɛnɛ bɛna kɛ o cogo kelen yɛrɛ kɔnɔna Américain minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛna an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni ka visa ko olu bɛna caution yɛrɛ kɔni sara min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ CFA wari miliyɔn 3 la ani fɛn min yɛrɛ kɔni CFA wari miliyɔn 6 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ye an bɛ taa kɔkan kibaru la ka sanga ni Burkina Faso ale ni États-Unis olu ka kunnafoniyaw kɔnɔna ye a yirala k'a fɔ États-Unis ale yɛrɛ kɔni bɔla ka décision ta k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ale jamana kɔnɔ den minnu ni olu bɛna visa ta ka taa Ameriki jamana na ko a yɛrɛ kɔni yamaruyalen ni olu fɔ olu bɛɛ bɛ taa u ka visa ka taa o ta Togo jamana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ameriki ale ka lasigiden min bɛ Togo jamana na ko fɛn min yɛrɛ kɔni Burkina Faso maaw ye ko u yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛna taa u ka visa o yɛrɛ kɔni ta Togo ale yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na Ablaye Traoré ni ale ye voirie agent ni a bɛ retraite la ni a bɛ flamme mɛnɛ 22 don yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ale ka yɛrɛma hɔrɔnya ta don fɛ monument de l'indépendance yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ Daba Masa u ka wele sela ale ma arabadon octobre kalo tile 8 san 2025 kɔnɔna na ka si sanga to san 80 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ni a yɛrɛ kɔni bɔla ka décorer an ka ɲɛmaw fɛ k'a kɛ chevalier de l'ordre national yɛrɛ kɔni ye a yirala k'a fɔ a ka suturaliw kɛla octobre kalo tile a yirala k'a fɔ a ka suturalu yɛrɛ kɔni kɛla octobre kalo tile 9 san 2025 kɔnɔna na Kanabakurakaw olu fɛ yen nɔ an bɛ ala deli badanɛma ala ka a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ ni de tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni ala man ka jɔnya joona